An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Ɲamakɔrɔ Kɔkɔ ni ale ye kin ye Bamakɔ yan nɔ. Ayiwa, mankan dɔ kɔni wulilen bɛ yen misiri dɔ kɔni ni ayiwa sigiɲɔgɔn dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera an ma, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko misiri kɔfɔlen kɔni bɛ fɛ ka dɔ fara a bonya de kan, nka min yɛrɛ ye ale bɛ fɛ ka yɔrɔ minnu fara a kan, nka mɔgɔ dɔw kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na ka ban. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko maa minnu ka so bɛ yen yɔrɔ la, olu ka so kɔni bɛ ka ci de cogo min na misiri in kɔni a bɛ se ka bonya. Ayiwa, o de kɔni kɛlen bɛ mankanba ye. Ayiwa, ni an bɛ yɔrɔ min na sisan, ayiwa, kibaruya minnu sera an ma ka bɔ ayiwa Ɲamakɔrɔ Kɔkɔ yɛrɛ dugudenw yɛrɛ da, o de ye k'a fɔ kɔni ko misiri in kɔni, maa minnu bɛ yen ni u ka so bɛ a kɛrɛfɛla la, ayiwa, olu ni ayiwa dugudenw yɛrɛ caman kɔni kumana cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin na k'a sɔrɔ a ma se so kari kɔni ma. Nka o n'a ta o ta, min yɛrɛ ye misiri in kɔni ye, a yirala k'a fɔ kɔni ko a ɲɛmaaw y'a ɲini cogo bɛɛ la ko a kɔni ka bonya, ko ka da kan ko min yɛrɛ ye ayiwa silamɛ minnu yɛrɛ bɛna seli a kɔnɔ, ko a baara ninnu yɛrɛ dabɔkun bɛ olu lafiyali de kɔni kama. An kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan, maa minnu ka so kɔni karila, ayiwa, u caman kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu t'a dɔn cogo min na olu bɛna u ka diɲɛlatigɛ kɔni kɛ, ko ka da kan kabini ayiwa olu kɔni sigilen bɛ nin yɔrɔ in na, yɔrɔ wɛrɛ kɔni tun t'olu bolo k'a fɔ k'olu tun bɛ se ka taa o yɔrɔ kɔni na. Wa k'olu kɔni y'a ta k'a lajɛ, maa o maa kɔni ka yɔrɔ cira fɛnɛ, yɔrɔ wɛrɛ ma ɲini ka di u ma. O de kama u kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ degun sugu bɛɛ kɔnɔ, u bɛ yɔrɔ min na sisan. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko Mali lasigiden so min bɛ ayiwa Faransi, ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi faaba yɛrɛ la, ni o ye Paris ye, ayiwa o ɲɛmaa kɔni ni o ye ambassadeur ye, ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko kabini nin kalo in tile 20, ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa jɛkulu dɔ ye ni a bɛ f'o ma ko association Yelimani Dagakani, ayiwa ko maaw kɔni kɛlen bɛ ka ayiwa Mali lasigiden so in kɔni ka a da kɔni k'o k'u ta ye, k'a da kan u kɔni caman nana ka n'u kɔni jɔ da in na ko baara kɔni o tɛ kɛ o kɔnɔna na. Ayiwa, Mali lasigiden so min bɛ ayiwa Faransi, ale ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko o baara o kɔni kama, ayiwa baara fɛn o fɛn kɔni bɛ kɛ ayiwa nin yɔrɔ in na kɔni, olu kɔni bɛɛ jɔlen don. Ayiwa, ko de kɔni kama olu kɔni ye wele bila ka taa ayiwa Faransi ayiwa finitigiw ma cogo min na u bɛ se ka da in kɔni a to a ka yɛlɛ, maa minnu mago bɛ ayiwa lasigiden so in na, u ka se ka taa u mago kɔni ɲɛnabɔ jani ayiwa ɲɛ kɔni ka sɔrɔ nin na. Baara fɛn o fɛn kɔni bɛ kɛ ayiwa lasigiden so in na, o kɔni o bɛɛ jɔlen don. Nka ale kɔni bɛ welewele bila ka taa ayiwa maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka baara ninnu jɔ, ayiwa kow kɔni ka ayiwa bɔ da la cogo min na baara kɔni o bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛ ka kulomajɔ la.